Aw tulo bɛ wa FM de mankan la ni waati na ka bɔ Mali la Bamako an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. Haraba an bɛ taa an bɛ segin Yohani Sodi k'a dɔn taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ tɛ nin bɛɛ lajɛlen yɔrɔ kelen ye an bɛɛ bɛ bɔ an ka so waati kelen Yohani Sodi k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen kamaru yɔrɔ ye wo yɔrɔnin kelen ye n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ bureau da la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako Doafia cɛmancɛ la Yohani Sodi k'a dɔn maanifin ka ca maanifin sugu ka ca dɔw b'a la Yohani Sodi k'a dɔn a musolakaw dakabana gurubinaw sakiba b'u bolo a dɔw yɛrɛ ni mobili do koyi tɔw bɔra n yɛrɛ bɛ bɔ Yohani Sodi k'a dɔn bureau ni bureau karisa aw ma nin mɛn nin kɛra dabaka so sɔrɔ daba ye nin kɛ tan aw ma nin mɛn wa n ko Seydou Allah e ma palimɛri ya e ma bingini ye wa Safi y'a don da a y'a bɔ tan Bani y'a kɛ tan nin fɔra tan a bɛ Jabate ye nin fɔ Nayini Jabate y'a don da Nayini ka chèque y'a kɛ tan nin damanda Bamakɔ filɛ nin Yohani Sodi n'i ma hakili sɔrɔ a na k'i ɲɛna ko duguba kɔnɔ maa mago min b'a la diɲɛ a tɛ maa si la k'a sɔrɔ an caman bɛ yen foyi ma presselen bɛ foyi ma presselen dɔ bi n'i y'a ɲɛ siraba kan Yohani Sodi mobilitigi ko goudron dilanna ne de ye ayi katakandigi mana na o b'o ɲɔni ka bɔ yen ne ko fa de b'e la e ta sira yan min ye moto taxi ye o ko ayi bi kɔni sanga min b'ale la o tɛ maa si la ale de ni goudron ka kan senama o b'a fɔ i ɲɛ bɛ n na Yohani Sodi k'a don o tɛ sira bila Allah dugubakɔnɔmaa filɛ nkɛ nin de ye Bamakɔ ye wa n'i ma nin don a la i ta fila ni tila anw bɛna ka bɔ Segu tuma min ne delila ka taa sigi Gabriel Touré rond-point ne ni dɔ de taara ɲɔgɔn fɛ ko ne ka n sigi k'a kɔnɔ k'a bɛ don suguba la ni n ka forokiyanin kelen bɛ ɲɔgɔn ne kirinna ka bɔ ka bin a fɔ ko nin de ka di n ye Yohani Sodi Gabriel Touré rond-point ni mobili min dara numan fɛ n bɛ n yɛlɛma k'o taatɔ lajɛ o ni dɔ bɛ bɛn o segimatɔ kini fɛ n b'o lajɛ o fana ni dɔ bɛ bɛn o fana ni dɔ bɛ bɛn n b'a kɛ tan ne tora o filɛli la n tɛna ka ɲɛnamini ka bɔ ka bin i bɛ kini lajɛ i bɛ numan lajɛ i bɛ ɲɛnɛ burusikɔrɔba an sɛgɛnnen don Bamakɔ yanni i k'a ɲɛ dɔn cɛnin ɲɛnamina k'a bin dɔ ye nin fɔ ɲɛna k'ale ale nako fɔlɔ Bamako ale taara salon de couture da la ɲarɔ mannequin bi jɔ yen mannequin dɔ jɔlen bɛ veste b'o kana o kanzirilen bɛ ale jɔlen mɛnna dɔ ko n kɔnɔ bi don sugu la kana ale jɔlen mɛnna a ma sigiyɔrɔ yira ale la k'ale taara jɔ mannequin ma ko ne ko cɛ i ni ɲankuma ko n bɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ wa gaba don wa nin ye maa dama min sɔrɔ Bamakɔ yan ko sɛgɛ k'ale y'o fo ka dɛsɛ ka kuma o fɛ ka dɛsɛ a t'a mɛn abada o parle jɔlen don o ɲɛ wusulen don o tɛ kuma maa fɛ ko ja maa dɔw bɛ Bamakɔ olu tɛ kuma maa fɛ awɔ n ka jɛ an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn yan nin kɛr'i yɛrɛ de la nɛgɛw kɛra fɛ yen jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn cogo bɛ di Yohani Sodi ne i mana soli ka k'u ye ka lamɛn kɔɲɔso da la i k'a dɔn kɔɲɔmuso kɛra denbaw sago ye o ye tiɲɛ Yohani Sodi k'a dɔn n bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Ablaye Jara Ablaye ko a k'i k'a dɔn colonel Asimu Goyita a yɛrɛ min de ka kɛ cɛ gɛlɛn ye sabula a bɛ kuma i k'a dɔn a ka kuma a da tɛ tun i k'a dɔn n'i y'o ye cɛbakɔrɔ la bɛɛ a bɛra ka kuma min fɔ wulibali don i k'a dɔn kelen t'a jɛ a b'a sɔn kun sabula min ye wuli ka jɔn ni jateminɛ ye san 60 ani san 2 min ye armée ye i k'a dɔn ka kɛnɛ kan min ye colonel Asimu Goyita ye i k'a dɔn dankɔrɔba sɛbɛkɔrɔ kumana sabula a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na ko bi maa minnu ni maa minnu k'u n'an bɛ k'u n'an dɛmɛ olu boli baara la a tun kɛra maa caman ɲɛna Maliko banna an na dafiri force Barkhane min ye ayiwa Tasuma force européenne Takuba force européenne ka taa se n k'i ɲininka G5 Sahel nin bɛɛ lajɛlen tun ye marifatigiw ye minnu k'u n'an bɛ fara an kan k'u n'an dɛmɛ Yohani Sodi k'a dɔn Mali ye Ala minɛ jɔn tɛ malo nin bɛɛ lajɛlen de taara k'an don an kelen na kabini o don a bɛ mɔɔw ɲɛna Maliko banna an
to fila la Yohani Sodi k'a dɔn ni ko ma kɛ ko ti dɔn a ko kabini o kɛra sɔrɔdasiw ye dusu ta ka wuli ka jɔ bolo da ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ donni minɛ i ko bi Yohani Sodi k'a dɔn sira ani jɔrɔ bɛ fan wɛrɛ de fɛ Mali sɔrɔdasiw tɛ o kɛra ka da minnu kan jateminɛw ani hakili jagabɔw faama fara n k'i ɲini ka sɔrɔdasiw jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen kan a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ban kuma kana bila bila sɛbɛnnikɛlaw ko a ko Mali sɔrɔdasiw u ye ɲɛtaa min kɛ an'u ye se min sɔrɔ Yohani Sodi k'a dɔn ɲɛdimi wura don kodimi wura tɛ a ko wuli ka jɔ bolo dara fantan 4 bɛɛ lajɛlen la a ko jigi dara jamanadenw kan olu sɔnna jamanadenw sɔnna Mali sɔrɔdasiw k'u dɛmɛ u de la kɛlɛbolo kura min n'o fana wulilen don n'o ye tile kura ye tile kura i k'a dɔn fana bɛna sago n'a dungɔ kɛ i k'a dɔn wuli ka jɔ ni jateminɛw na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la o ti kɛ ka da ko ni ko ma kɛ a ko tile kura Yohani Sodi k'a dɔn a ko faamaw kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la o de la min ye sɔrɔdasiw ka so ye min o tɛmɛnen kɔfɛ sɔrɔdasi minnu tora i k'a dɔn jahadi na olu sɔmɔw kɔsumani a ko nin bɛɛ lajɛlen ye kɛwale min bɛ anw bolo an kan k'an jija o de la tile san kalo 12 n'o y'i bɔ a la Yohani Sodi k'a dɔn minɛnkura minnu sɔrɔla an fɛ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen y'a damata maanaden waati dɔ sera sa malidenw kan k'a fɔ ko tabarikala a ko wuli ka jɔ bolo dalen d'u fɛ Yohani Sodi Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la lakana ka sabati vote minnu natɔ filɛ a ka kɛ jelen ɲana Yohani Sodi maa si den kelen kana tɔ kɔfɛ bɛɛ lajɛlen ka taa vote sabula i k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen bɛ lakana ayi vote tɛ munna Asimi bi tɛmɛ n'a ye fɔ sanda a ti tɛmɛ n'a ye ayi aw dajanw de bɛna fɔ tuguni k'a y'a kɛ tan a k'a bila a tɛ taa a kɛ cogo min a k'a kɛ ten non je l'encourage pas wari min bi don vote la u ko dɔ kɛlɛ kɛ avion na non ne b'a fɛ ka tɛmɛ e kan o parce que vous êtes des aw ye homme politique ye anw ye kun kelenw de ye a bɛ cɛ nɛgɛ tan de n'a i ka kɛ kungo n'a y'a osé an b'a fɔ haute trahison merci vous êtes des hommes politiques a bɛ cɛ nɛgɛ tan de a bɛ nkalon a k'a bila n'i b'a fɛ ka bagitɔ nɛgɛ i b'a fɔ k'a paala ka ja hali bi san fila ka d'a ma a ka kɛnɛ fura san fila jumɛn y'a san fila ma di yan n k'an b'o de la a ye fila fara a kan fila wɛrɛ a ka jamana fura k'a jɛ a ka fanga bila a maa min ka d'a ye a k'o ta n'o nana i y'a faamuya n'o nana o bɛ san 5 kɛ an bɛ taa ale nɔfɛ k'a wele ka na o tuma a bɛ san 20 kɛ à condition financement public des partis politiques ka wɔɔrɔ a y'o di fɔlɔ on va réfléchir jɔrɔ wɛrɛ b'aw nɔ min ye parti politique ye kabini a dabɔra kuma na mɔgɔw lafiyara n'o bɔra yen an bɔra nkalon ni namara kɔnɔ n'o bɔra yen maa o maa bɛ yen ni parti b'i bolo jɔyɔrɔ dɔ ka d'i ma i ka bila poste dɔ la a banna koyi n'o kɛra an sɔnna révision constitutionnelle ma an sɔnna maire kalafili ma an sɔnna président kalafili ma n'a y'a diya a ka san 5 kɛ a bɛ k'a kɔ yan a ti an tɛ ɲinan tɛ kalafili ye de a ma fɔ 2024 yan ayi kalafili an b'a bila 2026 a fɔra k'a tɔ ye san 1 dɔɔnin a bɛ taa 2026 ayi an ti sɔn d'accord boulevard ma datugu koyi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard la yan sisan mais marchez jusqu'à Kidal comme vous voulez an ye cɛ o cɛ tɛgɛ ta boulevard in na tasuma bi i n'a dɔn k'a fɔ ko ala ta ye tiɲɛ ye boulevard on est en démocratie ayiwa bɛɛ b'i ta fɔ i bolo don dabatugara ne min tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Masiriba n'o ye Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko n sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni jiriw m'a dɔn wa b'a dɔn minisiri Dadile o tɔgɔ de ye colonel Sadio Kamara ani Asimi Goïta ni cɛ fila ti kuma u dabara la nka u kɛwale de bi kuma sɛbɛnnikɛla ko Mali armée a ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛn min ye armée ka yɛrɛta ye san 62 a seliw kɛra an ka jamana kɔnɔ 20 janvier tɔ bɛɛ lajɛlen jara nka ɲinan 20 janvier kabi Modibo Keita tile fɔ ka n'a bila bila a ɲɔgɔnna ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko jumadon n'o bɛnna janvier kalo tile 20 ma san 2023 Mali bɛɛ lajɛlen de sɔngɔnna k'o sababuya kɛ jigisigi baara min ni jamanakuntigi y'a kɛ colonel Asimi Goïta janvier kalo tile 19 nin na mɛn ni ka da tariku la avion kɛlɛkɛ avion caman ba den k'a cɛ k'a yɛri sɔrɔdasiw kan i b'a fɔ marabatiga sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ɲinan 20 janvier kɛra seli belebeleba ye an bɛ se k'an disi gosi Mali an bɛ se ka waso n'an ka armée ye an ka jamanakuntigi colonel Asimi Goïta a n'a ye maa minnu da ka bila sɔrɔdasi ko ɲɛfɛ an bɛ se k'an disi gosi n'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen
sɛbɛnnikɛla ko a ko ka kɔn juma fɛn min ye alamisa ye sɔgɔmada joona janvier kalo tile 19 san 2023 aéroport international Modibo Keita min bɛ Senu gouvernement ka fara fɛn min ye sɔrasi ɲɛmaaw kan premier ministre Russie ambassadeur colonel Assimi Goïta ka taa fara ministre de la défense kan ani fɛn min ye armée de l'air a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen sɔrasi kulu u taara kɛ ka aéroport fa tetew fɛn min kun bɛ i kulo ma jɔ fɛn min ye avion ye ka jɔra na fɛn min ye aéroport ye ka fa tew fo ka tɔ jɔ da la la hawla wala quwwata illa billah Assimi Goïta mais i b'a la a y'a dasi in di a cɛ ɲɛ na dɛ y'an ka kuma mɛn o a ye dasi in guwafɛ a ɲɛna yɛrɛ de ja président cɛ ka ɲi tani mais il est très beau mais c'est un beau gars i dasi bila ta c'est un beau gosse fo mɔgɔ bɛ siri ɲɛ ɲɛ min ye tan il est tellement charmant Assimi Goïta ne profite pas, lis-moi ce journal là seulement. Ne profite pas, écoute. Nam. Sinon, nos cousines béou. Donc, Assimi Goïta, s'il veut prendre une deuxième femme, il y a ma cousine. Atiwari rebo amadama. C'est un beau gosse. Nam. Hein? Ngaje agataza. Il vient se kumayao. O bɛɛ basa bugu ye bɛɛ kɛ mɛ ka fɛrɛ tigɛ o nɔfɛ ye o bila mɛ Assimi Goïta ɲɛ basɛ babile bɛna taa ni woro ye i b'i da don kuma na yan yarɔ sɔrɔsiw musow u bɛ suru u n'u ka ko bɛɛ sɔrɔsi muso bɛ se a cɛ la koyi aya u bɛ suru musow ɲɛ muso in bɛna o mɔgɔw kɔnɔ suruki kama se i ka ko banna ayiwa bon ma gériti kana katitra tigɛ ayiwa gériti naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée cɛŋana minnu bɛ yen avion kɔni k'a ko nɛgɛ ta ka d'u ma Assimi Goïta a y'o kɛ i kulo ma jɔ Rusiw ka avion dakabana min bɛ yen u ko min ma avion de chasse MiG u ko de ma Sukhoi 25 Sukhoi 25 ale de ye avion belebeleba ye min dugumana falen don mugu ani kisɛ la u ko min ma missile sol air missile air air o de b'ale la o b'an fɛ yan o bɛ yan an bɛ dɔ f'a y'a ɲina a ko caman nana o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen avion dɔ wɛrɛ bɛ yen min sen na ka teli ka fɛn ye Gao wala k'a ye Tombouctou k'i pan ka bɔ Bamako vitesse ka taa kunbɛn ka intercepter ka neutraliser ka jigin ko de ma Albatros la hawla wala L39 Albatros non ngo ni Amérique ni France Russie jamana tɛ o ti maa bolo i m'a ye dɛ est-ce que an t'an kɛ Faransi ka kɛ ala ka ni ci o to ye i tɔ sa ayi o to ala ka ni ci ayiwa naam o to ye Rafale bɛ Faransi bolo F16 bɛ naam avion dɔ bɛ Faransi bolo b'a fɔ ma Mirage o ma ɲi dɛ wa Albatros bɛ se nin bɛɛ la Albatros e t'anw dɔn Albatros naam o ka farin sɛbɛnnikɛla ko a ko Albatros a ko n'i y'o ta k'o lajɛ o ye avion ye min n'a ma bon nka a tiɲɛnikɛ nɔ i tɛ se ka ala deli k'a fɔ ko i k'a y'i ɲɛ na sɛbɛnnikɛla ko ale de ka teli a taatɔ bi tasuma fɔɔnɔ a natɔ bi tasuma fɔɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye avion dɔ wɛrɛ bɛ yen u ko min ma hélicoptère de manœuvre Mi-8 sɛbɛnnikɛla ko o Mi-8 n'i y'o ta k'o lajɛ kɛlɛkɛcɛ camanba den de bi don o kɔnɔ marifa dabuluja de yɛlɛnnen b'o sanfɛ ko min ma tireur d'élite a bɛ se k'i to i bɛ to sanfɛ ka fɛn tire kilo 100 ni 50 inna lillahi la karajuna he boy sniper u b'a fɔ min ma ko sniper o de bɛ yɛlɛ ale sanfɛ minnu bɛ a cɛ 100 jɔlen u bɛ maa kelen dɔrɔn zuma a caman jɛla dɔrɔn k'o ta ka bɔ a k'a da la cas sɛbɛnnikɛla ko a ko o dɔrɔn tɛ fɛn min ye doni ye kisɛ karitɔ kisɛ kɛsu a bɛ kɛ k'a fa dewu balo bɛ don a kɔnɔ ani kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka don a kɔnɔ k'i pan yɔrɔ ni yɔrɔ ka t'i cun ka tila k'i pan tuguni ka t'i cun sɛbɛnnikɛla ko ni avion suguya 3 ninnu de tile dira Assimi Goïta fɛ min dira a ka ca den 20 ni kɔ ye Assimi Goïta ye min tile di a tile di to fɛn min ye jamana kɔnɔ armée ka ɲɛmaaba min bɛ n'o ye chef d'état major général ye o kun bɛ nka chef d'état major min ni tile taara ka d'o ma kɛrɛnkɛrɛnyana o ye min bɛ sanokolonkow kunna u k'o de ma chef d'état major armée de l'air général de brigade Alu Bouadjara a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale ko a nisɔndiyalen bɛ kosɛbɛ sabula ni min dira ale ma depuis Mali kɛra Mali ye nin ma di chef d'état major ma armée de l'air tɔgɔ la n'ale tɛ bɛɛ ni tile Alu Bouadjara l'enfant de Donegebugu Bɛlɛdugu Kolokani près de Basabugu Alu Bouadjara général de brigade
Bon, si tu fais pas, je vais l'enlever. Enlever qui? Général? Bois Djarain. Ni Koko Famama Delika Bois en Belédougou. Général de brigade Alou Boadjara. Il a des données vous. Il a dit Belédougou. Ben sûrement c'est le seul et tu as raison. C'est le seul. Tu as raison. Il Wasamba, c'est le seul. C'est le wa Inyabala. Abi Droni Boli. Abi MI Boli. Abi Sukhoi Boli. Abi Albatrosi Boli. Hali avion de ligne Air France Nounou. Ababoli. C'est un aviateur. Ah oui, d'accord. Belédoukade. Fallait Toro Théo. Alou Boadjara. Ah non. Ça, elle était Belédougou tout doublé. Sinon, il ne serait pas aussi intelligent. Nam. Ça veut dire ko akonia ta kalaje Burisuka ambassadeur no ye Igor Gromiko kata fara fe menye armée chengana ne bela jele mekeneka premier ministre kumbe no ye docteur Shogali ko kala maigaye Samanikala ko ako Shogali kun niso kadi kosobe sabula ayere keleke fe munun gama ani fe munun lanyini na gouvernement fe ubika sabati ako ame domina ko bi fe menye nyina 20 janvier a jara ako dugu jeli no bena jumama fe menye sorasu ka défilé bané sefa wari milliard woro o cheki Asimi Goita yo takadi sorasi muso ma munun jetura keleyoro la ani munun be nolu jokina ku sigu sendige kono Samanikala ko milliard woro ani million keme duru ayo de tabelka. C'est comme ça. Abiketi. Et comment toi tu keleke o? Nam. Non, abiketandi. Samanikala ko akwame domina ko bi Mali armée ni sokadi kosobe sabula yu bolo mana bo fe no fe ku beninve choufe ni dugu jera Asimi Goita ani colonel Sadio Camara obo duma ako fe menye kelesa fe menye wuli ka jo de bina damne mingara nanyo se soro sora su ko anga no jati ako kele kura min bina wulu fe kango de jati dongo doza bamanji ko ni bokene ni jolikene ni semekene obo de sarada. Nam. Kuna venu vleniye anya mimbo nouvelle horizon kono nyedangura. Jeka pip kaka firfan la kodon. Nege kanye tan flasera Bamako. Kafo jiginew ka bonyamasegi be awye. Yarmakui. Joti Zedou, ni mami ngo iti nye seme yeli ko, fense babe no tien. Jean se dit ka don ay wa mi nye bouye bo pren, ibe passa tige, ninga kolo kari. Saba. Jean se dum bembolo kari kado. Kaboni sebe nye sebe mi nu kama Azalai Express. Mami nye sebe ninge atwa de ko Arbert Maiga. Kien jala foli mbara ke nwanyi. Abi ke sababu ye Jean se dit ka don awanyeta ka sabati. Ako mi nye wuli ka Johnny jetemine anga nwanyi. Jereja kulu mi nu kama ko CMC. Conseil malien de conseil malien de chargeurs Joani Sedou ikadu kanyanye kumbi sena ministre mi na lebu kanyeta kofo apumbi kenaka Joani Sedou ka don mi nye madina ye aye kinyejala bo ka da chargeur uye Joani Sedou ka do kuma mi ni wulibalido akuma samuga ani nani conseil malien de chargeurs abisinga Joani Sedou ka don nyeta masabati dabali matigu fe fere matige opuma wati doserasa ma kura minu ngoni ndale fle ale dangania ne donaye wambo fo madine de ma kura minu ndale fle ni mbe bana de nunu mugo te warla conseil malin de chargeur abinya awo Johnny ya le président ba sila Johnny ba sila ngo sila jamu sila iko halibi ibi munyin galike sila do ba wara do walite ya o de président mi ntara ka sigala kusaina awo bakisima sila bakisima Amba fama de go ba bakisima sila voilà ibado jamana en warsigi be ba kono petit barou Solomani Fofana Jean Dako nous bébé conseil courant kono ayaro ko do dabali bi nye Jean Dako e wartigi ya la yilla moi je le connais pas tu peux pas le connaître il sait qu'elle est don parce qu'elle était journaliste au là Josi Sedou c'est ben kala ko ako wuli ka do mi nye ni ahiyetani sabana yi Joan se di ka do nyoanye de kumbe sina I ka do kuma mi ni jama dafara wuli ka do bolo kan Joan se di ka do ministry e mi nyini ako samuga ani nani I ka do nyeta masabati dabali matige conseil malien de chargeur fait akera nyema fo bo fe ka koro Joan se di ka do o mase ka kogla opma I ka do foruba chade do abo fo nye ka don o temene ngo fe foruba ware de bi do chake daina fo fana nye ka don Joan se di ka do bara o bara bi ku fe I ka do jete de bi bo abo nye don ani nye foli ka ngake madne mi nye madame
Damɛlɛ Madina Sisɔgɔ ye Sisɔgɔ a y'a jira k'a fɔ n'o bɛ ko min na o tuma an ka kangari da ɲɔgɔn ye kabini baara ma taa yɔrɔ jan ale kɔni danganiyanen donna ye baara dira maakura minnu ma Yɔni Sodi k'a dɔn a wasa 24 tɛmɛnen na u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la ni ka nɔbɔ sa sabula Mali mɔgɔ bɛ kokura caman de la a ko sariya ani jamana kelen bɛ ka bɛnkan minnu fɔ olu bɛɛ lajɛlen tilenni o ye wajibi ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ CMC i k'a dɔn u bolo donna baara la Yɔni Sodi k'a dɔn hakaja u k'u janto kumafɔlenw na u k'u janto jɔ ko a la jamana bɛnnen don bɛnkan minnu na a ko Mali gouvernement fɛn o fɛn n'o se b'a ye ninnu ka se k'u ka baara kɛ k'a dafa ninnu ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ waasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bi tɔnɔ sɔrɔ a ko i k'a dɔn gouvernement b'o kɛ o fana min bɔ a la Yɔni Sodi k'a dɔn n'u ma ɲɛ ko kɛli kɔ u k'a jate bɔ ka sɛbɛnkan bɛɛ lajɛlen la min ɲɛ bɛ se ka dɔn a ko conseil malien des chargeurs jɔyɔrɔ min b'u la jamana kɔnɔ a fanga ka bon kosɛbɛ minan donnini ka na minan donnini ka bɔ taa ka segin ani taama u sigilen don damanda de kunna ale dun dalen don a la k'a fɔ jamana mɔgɔw b'o de la bi Mali den o den bɛ yen i bɛ diɲɛ baara o baara la min ye gouvernement ye a mɔgɔ b'i la janko conseil malien des chargeurs o tuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a b'a f'u ye sa bɛɛ k'i cɛsiri kalifa min kɛlen d'u ma a bɛ se ka kɛ nafa ye cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Azala Express kɔnɔ a ka bi bɔli la Daba Tunkara ni maa min bɛ npogotigi barakurunba jansa ni fini ye i b'a jala d'a kan ni tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma 26 mars fasiriba n'o ye Bouakari Sangare ye nin y'a ka sɛbɛn ye Bouakari Sangare ko a ko wulikajɔ ani jija ni cɛsiri parti politique kura sigira i kulo ma jɔ parti malien du travail et de la refondation u k'o de ma PMTR fasiriba ko a ko fɛn min ye janvier kalo tile 21 tɛmɛnen maison de la presse la parti in kɔni a kuma taara da jamanadenw tulo kan a militants a sympathisants fɛn min kɔni ye kunnafonidilaw ye u welela fɛn min ye parti in ye ni k'a jira u la i tulo ma jɔ maa min bɛ n'o ye wulikajɔ ani jija ni cɛsiri kɛ ka parti kura in sigi o de tɔgɔ de Moulaye Ahmed Boubacar a ko fɛn min ye parti in ye nin bɛna Mali de baara ka Mali jɔ a sen kan kɛlɛw n'a mu gɛlɛya la hawla wala n jigi de tigɛra o min kun ye BK ka ministre wa o de don a cɛ jɛman ya oui ministre des transports min dara terrain kungo terrain photo ta o tɛmɛna sa e fɛnɛ mais ninnu b'anw o kun ye campagne de politique de kun y'o ye et alors o tɛmɛna c'était politique stratégie de kun y'o ye non mais min bɛ yen Moulaye Ahmed Boubacar a ko Mali kura de bi dilan Mali bi jɔ a sen kan Mali bi wuli k'a jɔ kɛlɛw c'est lui. Mais on l'a déjà vu à la preuve. An y'ale o. N ko de taara Afrique du Sud campagne kuma ka t'i photo ta ni terrain kunkolo ye ka na terrain kura caman de nana sini bɛɛ terrainw bɛ wuli hali sini. O to yen sa e fana n k'e ti ɲinɛ ko kɔ de. O de taara parti créer et a kuma anw tora a la naam. E ti ɲinɛ ko kɔ. Non mais a fɔra ko an ka kɔrɔlenw bila an ka kuraw kɛ. D'accord. Maintenant on veut avancer. Oui, ok. On veut avancer. Ok, naam. Allah. Sɛbɛnnikɛla ko naam. PMTR parti malien Namou Gelabani, parti malien du travail et de la refondation. Ni ka me refondation. O de Mali kurama yoro ye, Mali ka lakuraya, tabolo kɔrɔw kabla, tabolo kɔrɔw kana. Sɛbɛnnikɛla ko a ko a bi tanoni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana armée ma ka tasi bila kɛ 20 janvier min n'o kɛra ale y'o do yɛrɛ de sugandi o dugusɛjɛ fɛn min ye parti ye k'a yɛrɛ jamanadenw na. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye armée a b'u tanu sabula armée wuli ka jɔ ni jija ni cɛsiri min kɛ ka jamanadenw lakana nin zan laban in na a ko a bɛ armée tano la n'o tɛ Mali jamana kun binna a kun jiginna dingɛ kɔnɔ fɛn caman tiɲɛna nka kabi armée nana ka ban jigiw sigira wuli ka jɔ ni baara min daminɛna o bɛna kɛ sababu ye Mali fanda ni naani bɛɛ lajɛlen gɛlɛya min bɛ yen ni k'a fura sɔrɔ a ko olu u sigilen fɛn min ye u ko hamine jamana ko la u ye wuli ka jɔ kɛ u ye jamana situation lajɛ k'a taa ka na ka taa ka segin u ko nin fura tɛ foyi ye fo maliden dɔw ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛna wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye jamana jɔliko ye k'a baara daminɛ k'o de la olu ye parti kura sigi min n'o tɔgɔ ye PMTR walasa fɛn min ye jigiya kura ye
ye ani taabolo kura ye o ka se ka di malidenw ma a ko nin parti ale de ye kusa ye partout bɛɛ la n'a y'i diya a fɔ partout bɛɛ la nagarini a ko ale de bɛna wuli ka jɔ kɛ Mali bɛ se ka jɔ cogo min na n'o ye Mali taabolo kura ye o bɛ se ka sabati cogo min PMTR a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye a maaw ye malidenw don maa minnu jijalen don cɛsirilen don wa u ka hamina ye jamana in bɛ se ka lafiya cogoya min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maliden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen welelen bɛ u ka n'u sen don parti in na sabula parti in yɛrɛ ko u bɛ transition Assimi Goïta u b'o soutenir o tɛ diyagoya ye de olu tɛ jɔni dɛmɛ non c'est pas possible ils sont la transition et alors Mali ka di e transition ka di an bɛ transition dɛmɛ ye fɛnɛ et tu veux quoi encore tu es PMT a tɔgɔ PMTR Kadanga tu donnes ton avis. Qui a demandé ton avis ici? Personne. Voilà. Seulement PMTR. Nous de quoi. Je me demande on n'oublie pas dans ce pays. C'est nouveau. On t'a dit Mali nouveau. Mali nouveau. Sabanigala ko akoni ya takalaje journaliste ye Moulay Ahmed Boubacar Nyininga yala nin parti abina muni munde ke est-ce que ni ngoy machu ako parti ko yin bila kote sabula wuli kajo ani tonjama de farala nyanga munu nye je ani bara chamange wala sa fait menye parti ye abse agili bise kasigi akoni ya takalaje parti malien du travail et de la refondation ako chengano musongano olu de mirila ko ina jamana yere bise ka bonno wala chugo mina ubino barake akoni ya takalaje gweleya no bi jamana kono yala la kata fa belaje kamalide bɛɛ ka gɛlɛya lajɛ wa fɛn min ye cɛbɔw ye ani wulikajɔ u bɛn'o kɛ kalafili nataw u bɛ min ɲini o ye jamanadenw ka don parti na u ka danaya d'a kan ne b'a la kaban an tɛ ni parti ɲɛmaa ale de ye ka taa nkalon tigɛ an ye ne b'a la moi ne bɛ don ka nkalon tigɛ anw ye ko an ka tila ka tugu i kɔ kana an ka parti saboter dɛ non kana an ka ko tiɲɛ an bolo dɛ ne b'a la PMTR Allah ça fait pitié tonde bɛɛ maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ Mali ka ɲɛ bɛɛ welelen don n k'i tɔgɔ sɛbɛn yan a banna koyi ne y'a f'i ye ko ne ye Babuguni de ye Jean Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve o don Jean Seydou maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Kanute Baru kolonigi ko a ko politiki maa bɛɛ lajɛlen donnen don jamana in kɔnɔ Jean Seydou k'a dɔn kununko kana bila bi la min ye min kɛ min ye min fɔ Jean Seydou k'a dɔn maliden tɛ ɲinɛ ko ye an da denen bɛ ka bɛɛ lajɛlen filɛ politiki maa kelen bɛ yen Jean Seydou k'a dɔn min man'i ja o fɔ a ma a ta y'a ka nafolo ye Jean Seydou k'a dɔn a ma deli ka don jamana gouvernement na a ma deli ka foroba baara kɛ Jean Seydou a ko n ka jamana sɛbɛnnikɛla ko o bi dɔ fɛ dama dɔ fɛ o de ye Alu Bouakar Diallo a ko min ye Alu Bouakar Diallo sinaw u sirannen bɛ u ja tigɛlen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten ni Alu Bouakar Diallo kumana siɲɛ kelen Jean Seydou k'a dɔn dugusɛjɛ bɛɛ u bi bɔ ka kuma langolo ani kuma bana min ne sarada fa bɛɛ lajɛlen la m'a ye m'a mɛn o damanda a ko maa min ko n bɛ n faso fɛ Jean Seydou k'a dɔn kuma in dama tɛ ni k'i bɛ Ala fɛ i b'a jira a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jean Seydou k'a dɔn politiki maa kelen min bɛ yen bi Mali kɔnɔ n'a tɔgɔ tiɲɛnen tɛ n'a nɔninen tɛ o ye Alu Bouakar Diallo ye banna don fɛntigi don Jean Seydou k'a dɔn a bɛ hinɛ hinɛ in i k'a dɔn a y'o de ta ka jamana sɛgɛrɛ kabini bila ko tɛ a ko yanni maa min k'a kɛ dunufɔ ni balafɔ ye Jean Seydou k'a dɔn e ye politiki kɛ i ye minisiriya kɛ i dun dɔnnen don i ye kɛwale minnu kɛ jamanadenw ɲinɛ tɛ Alu Bouakar Diallo koba o koba n'a ye jamana in sɔrɔ i k'a dɔn a b'a hakili labɔ k'a bin 20 janvier ani san yɛlɛma in na a ye kuma minnu da k'a sarada Jean Seydou tɛ kuma foyi y'a kɔnɔ min ye gɛlɛya kuma ye walima min ye tigɛlomali kuma ye a ko politiki maa tɛ jamana in kɔnɔ min b'a fɔ ko n g'a la n'a ma ngɔri don Assimi Goïta la a b'a don transition na a ko i t'o mɛn Alu da Alu ka kuma jamana ka bɔ nɔgɔ la jamana ɲɛtaa ka sabati fɛɛrɛ ni fɛɛrɛ jumɛn in bɛ tigɛ waasa jamana bɛ nafolo sɔrɔ walima an bɛ bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Jean Seydou n'i ma ɲɛ ɲuman fɔli kɔ i ka kɛ ɲuman kɛbaa ye a ko 50 CFA sɛbɛnnikɛla ko a delila k'o ta k'o tila min ye sɔrɔdasi musow ye awɔ minnu cɛ fatura kɛlɛbɔyɔrɔ la Jean Seydou o ye dɔɔnin ye min bɛ kɛ dibidibi la ani min bɛ ta ka taa di maa wɛrɛ ma o n'o tɛ kelen ye Jean Seydou ko an bɛ don min na ko bi fura ka nafolo ta k'a di balo k'a ta k'a di minnu mago b'a la Jean Seydou k'a dɔn a fɔ Alu Bouakar Diallo sɛbɛnnikɛla ko n'ale kɔni kumana ka ban i k'a dɔn min ye juguw ye olu bɛ se ka farati ten u bɛ se ka ŋanaŋana k'a wuli u b'o kuma min kɛ dɛ o de bɛ dɔ fara Alu Bouakar Diallo yɛrɛ ka fanga kan a n'a kanubaw kan
alu juguwa awo o bi ɲini ka caya parti kɔnɔ n'a ɲiw ye dɛ. Toi tu fais partie? Non. Ok. Je connais. Tu connais? En tant que journaliste, je connais. A ka parti ADP Maliba tɛ ya? Non, il est président d'honneur. Oui, mais c'est la même chose. Ah oui, d'accord. C'est l'ADP Maliba, non? Président d'honneur de l'ADP Maliba. Non, il a des ennemis au sein de l'ADP aussi. Oui. Tu le confirmes? Non, j'ai posé... Je confirme. Tu le confirmes? Je confirme avec preuve à l'appui. Attention. Je peux te citer les noms? S'il te plaît. Kananda Lukmana, je t'en prie. Je t'en prie. Mais je peux te citer les noms. S'il te plaît, mon ami. Je n'en ai pas besoin. Ni mouye sebanye. Anyami izalo kabol la prévu kono akabi bol la. Ibolo. Mboke. Nyina na bamako kura bawo. Kani kuma chuko don. Aywa bismillah. Ma fa fe ma même ma barakoro. I jabi gele yala. Akuma yirafa. Nam. Dama dɔgɔra ne min tɛgɛ don min kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau fasiriba n'o ye la rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye u ye mun fɔ ko nin ye kabako belebeleba ye min kɛra Bamako kununko i tɛ se ka da la fɛn min ye Bamako kan 1 kɔnɔna na fɛn min ye maafala kule bandibaw criminel kwale cɛ saba olu filɛ ka bɔ kasobo yɛrɛ da fɛ ni ka taa n'u sen fila ye kan 1 na o bɛ kɛ cogo di? O bɛ se ka kɛ cogo di? O de kɛra dɛ. C'est fait. Nam. Sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko kunnafoni yɛrɛ de cɛr'u na sabula fɛn min ye lakanabaaw ye n'i y'a mɛn message radio o de ye ka ci bila lakanabaa bɛɛ ma Bamako a fanda 4 bɛɛ Mali kɔrɔ n'a tilebi Bani ni Baba ni maa o maa ye ni maa ninnu ye u bolila ka bɔ kan 1 na kasobonba la kasobo la a ye tɛgɛ da u kan a ka na n'u ye joona wa finitigiw de don sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Bakɔ Jikɔrɔni polisiso min bɛ n'o ye 15e arrondissement kɔrɔ ye olu komisari o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye a komisari ye a n'a ka cɛdenw ka t'u tɛgɛ da ni maa ninnu ka ŋami maa minnu ni maafala kulew don sɛbɛnnikɛla ko u minɛlen i n'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ finitigiw don a man ka polisiw k'u mara o yɔrɔnin bɛɛ u taara ka t'u di kiiri tigilamaw ma kiiri tigilamaw ye mandat da u kan k'a f'u ka taa kaso la n'u bɛ taa kaso la finitigi ka kaso de bɛ yen u tɛ taa Bamako kura sabula kasobo dɔ de dilannen bɛ kan 1 kɔnɔ min n'a bɛ gendarmew ka bolo kan finitigi min n'i minɛna kojugu la janni i ka kiiri cɛ i bɛ taa lamara yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu minɛna a ko prison min bɛ yen u ko min ma hautement sécurisé prison min don ale de lakanalen bɛ fɔ ka taa to ten ni maa 2 ye n'o ye sɔrɔdasi ye a ko fɔlɔ o tɔgɔ de ye Purumube Mungoro dɔ in o ye Kuse Duba Mungoro ye o tuma fɛn min ye tɛgɛ da olu kan ka taa n'olu ye kan 1 na sɛbɛnnikɛla ko a ko maa wɛrɛ bɛ yen min minɛ n'u nɔfɛ ng'olu taara bila kasobon wɛrɛ la sabula olu tɛ sɔrɔdasi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko kununko fɛn min ye dugu bi jɛ waati min na maa minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ u ka kasobo da la olu kɔni nana k'u bɛna sagoma daraka d'u ma ka da kɔngɔ ka dɛsɛ maa ma kuma ka da kɔngɔ maa ma kuma o tuma tile bɛɛ min bolo nana tile kɛ da la koro ka dayɛlɛ ani a ka wo ye kogo la a si ma kɔrɔ si ye da bɔra ɲɛgɛn wo fɛ u taara la hawla wala quwwata illa billah u ye wo de bɔ kogo la sɛbɛnnikɛla ko a ko cuillère min bɛ d'u ma ani fɛn min ye u bololafɛnw ye bolola nɛgɛ u y'o de kɛ ka si ka kogo garate ka si ma garate fo ka wo bɔ a la o ye siyɛnni da ye bandiw tɛ yan u bɔra nin ye o mun kogo ye tan siman kogo kɛ non siman kogo il y a des défaillances encore il y a des défaillances u ko ne ma ko prison hautement sécurisée e ka kogo siɲɛ ka bɔ a ko ye kogo siɲɛ dɛ bon i b'a sɔrɔ nin ma kɛ tile kelen dɛ tiɲɛ don wa nkalon don wa on ne sait pas nin ma kɛ tile kelen mais c'est ce qui a été dit i bɛ se ka kogo siɲɛ u ye wo de bɔ kogo la ka bɔ pendant un bout de temps i b'a sɔrɔ don o don u bɛ dɔ siɲɛ don o don u bɛ dɔ siɲɛ naam sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye gendarme o yɔrɔnin bɛɛ u ye file fiyɛlen u kɔni nana ka na fa bɛɛ lajɛlen de minɛ ka mɔmɔli kɛ o y'a sɔrɔ maa minnu bɔra su dugukila sɔgɔmada b'olu sɔrɔ yan sɛbɛnnikɛla ko k'u ɲini k'u bɔmɔ ka dɛsɛ sɛbɛnnikɛla k'o tɛgɛ ma da u kan gendarme kɔni u labanna sa fɛn min ye kunnafoni ye k'a cɛru kanabaa tɔw ma ni jɛ 2 ni polisiw ni finitigiw don o tuma ni maa o maa y'u ye i k'u minɛ o yɔrɔnin bɛɛ lakanabaa fɛn fɛn m'u ye i kana n'u ye
Bamako sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye commune sabanan o tribunal o de kɛlen bɛ ka mandat de dépôt da u kan yanni u kirili cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa caman ye gendarmew kɔni jalaki sabula u kun dira gendarmew de ma u porokotora gendarmew bolo n'u ma ye ɲangini min bɛ ɲɛmayaso fɛ o kan ka da maa minnu ka nin ko in na o laban bɛ da u kan sabula nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye gendarmerie la kan 1 kɔnɔ maa dɔw bɛ minnu ka boli sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la san 2015 fɛn min ye prisonnier ye n'o ye kasoladen maa 9 ye olu y'u porokotora kan 1 in na gendarmew la halisa olu bi ta sɛbɛnnikɛla ko o maa 9 min dara maa 4 kun b'a la minnu n'olu ye kojugukɛlabaw ye i b'a fɔ ni zeni daw bi cogo min na olu ye kɔsɔkɔsɔ digi a ko cɛ 2 min bolilen filɛ olu de kun dara faya kɔnɔna na ka taa ba maa dɔ ma tiɲɛfala kilo 30 o b'o ni Bamako cɛ ni k'o nikɛnɛ karaba forêt kɔnɔna na k'a bolola nafolo bɛɛ lajɛlen daraki ka taa n'a ye janvier kalo tile 13 i kɔrɔ fɛn min ye commissaire ye n'o ye Jikɔrɔni Para commissaire ye Kuse Mbayi Muse Mbayi ale de ye tɛgɛ da o kan ka t'u di ka ma wa porokotolen filɛ nin ye ka na o tuma ɲinini de dabɔlen bɛ tɛgɛ bɛ se ka da nin kojugu kɛ u tɛ taa yɔrɔ jan kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus o don Yohani Sodi k'a dɔn ST Jara nin y'a ka fatiri ye Jara ko di a ko wulikajɔ ni jateminɛ Yohani Sodi k'a dɔn jamana fa bɛɛ lajɛlen ye ko ye Maliden de tɛ jateminɛba kɛ n'o tɛ Yohani Sodi k'a dɔn n'i y'an ka fanfɛbolo in da farafinna Mali ɲɔgɔnna t'a la bi i k'a dɔn sanni feere walima sɔngɔw kɛcogo la munna Yohani Seydou i k'a dɔn maa t'i yɛrɛ tanu a ko nin da ninnu ani nin kuma ninnu fɔba o de ye jateminɛba ye jateminɛ min n'a kɛra cabinet Blum Consulting Yohani Seydou k'a dɔn olu de ye kunnafoni in jɛnsɛn u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka jateminɛ kɛ Yohani Seydou k'a dɔn kɛnɛba kan min ye forum économique mondial jateminɛw senfɛ i k'a dɔn laban nana sɔnsa ni ka ɲɛfɔli kɛ min ye IMOA jamanaw ye Yohani Seydou k'a dɔn Mali de ye fɔlɔ ye CEDEAO jamana Mali ye filanan ye Yohani Seydou k'a dɔn jamana min n'a yelen don bi ka tɛmɛ jamana bɛɛ kan ni bɛɛ lajɛlen sɔnnen don jamana min ɲɛ Yohani Seydou k'a dɔn sɔngɔko ani minɛnw donni ani minɛnw feereli la diɲɛ gɛlɛya bilama Yohani Seydou k'a dɔn jamana dɔw bɛ yen a denw ye kule k'a bɔ a ko nka n'i ye Mali ta k'a lajɛ Yohani Seydou b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye an ka minɛnw ye minɛn minnu bɛ don yan gouvernement kelen bɛ ka seba belebele de ta k'a d'a kan min b'a to jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ ngo n'a ta bɛɛ Yohani Seydou k'a dɔn gɛlɛya in i k'a dɔn a bɛ fan bɛɛ fɛ cɛŋana min ani a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la a n'a ka minisiri o de ye Bukadari Dumbuya Kamalenkɔrɔ Kwale directeur général du commerce de la concurrence i k'a dɔn ale ka wulikajɔ ni cɛsiri ani jateminɛ Yohani Seydou k'a dɔn a ka bon cogo o cogo ni b'a la cogo o cogo Yohani Seydou k'a dɔn a bɛ jamana baara kɛ o cogo kelen de la a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ Yohani Seydou k'a dɔn su fara tile kan ni ka dɔdɔlima kɛ ka wulikajɔ kɛ ka jateminɛ kɛ ni minɛn ni nin minɛn in jamanadenw de bɛ nin fɛ kosɛbɛ Yohani Seydou k'a dɔn jɔyɔrɔ minnu bɛna n'a ye i k'a dɔn u bɛ dɛmɛ cogo jumɛn in na walasa minɛn in sɔngɔ bɛ nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ a ko DGCC Yohani Seydou k'a dɔn u ka wulikajɔ ni jateminɛ a ko gouvernement sɔnn'a ma min ye Blum Consulting olu yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ caman de y'a ye u ye farafinna jamana in bɛɛ lajɛlen lajɛ minɛn ni minɛn minnu bɛ feere jamanadenw b'a sɔrɔ cogo min na Mali ta de ka ɲi n'a bɛɛ lajɛlen ta ye i k'a dɔn olu de y'o sɛbɛntiya a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Yohani Seydou k'a dɔn ayiwa an bɛ don min na ko bi diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don a ko tulu min filɛ nin ye a bɛ feere faransikaw fɛ yen 800 a litiri 1 nka anw fɛ yan 400 a t'o bɔ o wala a t'o bɔ dɛ wala ayi bon e bɛ k'o min fɔ 400 ta in o ye tubabu tulu de ye quoi a bɛ fɔ o de ma huile enrichie bon Faransi 800 yan 400 furufuru yirantuluni 800 Faransi wala la hawla wala quwwata illa billah min ye Blum Consulting a ko jɔnka la tɛgɛrɛ kan ka fɔ directeur général ye min ye Bukadari Dumbuya belebele a n'a ka cɛdenw Yohani Seydou k'a dɔn su man di tile man di u bɛ dɔdɔlɔma de la u bɛ wulikajɔ de la ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ u nana hakilina kura sigi jamana kɔnɔ suyani ni kɛrɛfɛdɛn bɛ se ka dabila cogo min o de u k'o de ma ko transporteur Yohani Seydou k'a dɔn ka laban ka guichet unique sigi min ye ayiwa appui ye Yohani Seydou k'a dɔn laban nan'o fana sigi nin bɛɛ lajɛlen ye kalanbulon de ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛɛrɛ ye Yohani Seydou min bɛ se k'a to minɛn donni ni minɛn bɔlen a ka dɔn yɔrɔ kelen n'a fɔra Gawusa tulu donna Yohani Seydou k'a dɔn i b'i to Bamakɔ i sigilen ka sin k'a dɔn nin donna nin yɔrɔ in na Bukadari oui félicitations a kunkolo ka ɲi a kunkolo ka ɲi nka
affaire bɔ ma nɔgɔ dɛ. Ah oui, tiens. Affaire bon manogo. Bon, attirer interview là, attirer conférence de presse là. Non, il est tellement modeste. Il t'a allé ignorer là. Il t'a Bougadari. Mais Barakala donne. Mais justement, on a. Quand on a un bouillon vle. Ni est blara quoi qui gagne là Bamako à 9h. Il bi sekengi sigi. Day. Nana de la mission que kayo. Odo. Modibo Keita de DNCC directeur. Abdel Karim Konate en paix. Ministre du commerce. Ministre du commerce. Uye neni ni danywanga kanga do suku kono. Ne nzigi ka tato to. Karabo. Ko ko ngula ko. Ngunda don bi ye kan vie. Akara an wa Conakry tai. Conakry président ato edide. Colonel Mamadou Doumbia sur asigen. Muhammad Rasulullah. Allah. Allah. Yede Colonel Mamadou force spéciale. Andara nginga u ka port daile la. Yoro min dira Malima. O yoro min do ada Kidal. Jean se de ka don o daile ni fon kilomètre duru. Sur asigen itu la dora hakili jigina ka fo sira kura do baraka bo. Akwa bo de laje dondoni. Anye kilomètre duru tama. Directeur général ni ministre do boyi. Anzana kan zigiti. Ngwa na anzora yawo. Madna mala. Madne e karateka. Madne la ba etalobo. Maintenant, ingénieur c'est pas une athlète. Maintenant, non, ça dépend de l'accoutrement. Talok mbazé là. Talok de quoi? Aïe talok bon. Et puis tu as si muso do. Ni ata to. Aïe talok bon. Kat aselangolo. Mina sela. Kitroka. Ne ko nga cameraman ma. Ne ko sinali. Foka. Ngo aya boanyi wa. Ande ministre ande foye. Hala amina ni jaminu nda on nana émission mino diaspora ni amina ni président amina ni émission mena Africa la sirbe kata anga zigi ya jo nguna kwana ya babu changa tezara premier mi check up pip papa frefon la kodon pro karikado mbi boni sebe mi nuka malen indépendant kanabla mami nye sebe ninge atwa de ko Yusufu Kamara Yusuko akonga musoko nyera bora toy warko e ma fenge folo bank malien de solidarité BMS kadon mali jigi bangi farafina bangi kadon ay wadangoro baka wuli ka joni chesiri joni so di fui kadon ay wa kokura de ka fo bangi kula bangi directeur kura mi nana nabi wati nimbo ayi kuma invo mi nye lafia koita ye ayi kuma invo ana jenyaw u ya kewaliya jodi so di ka do ay wa banque malien de la solidarité BMS akwa abilama nyeda kura haklina kura nyeta kura yodi so di ka do ticket dabal ko atike fere ko akwa bine ka sangile mbo lafia koita jodi so di ka do ale de wele la ka bla BMS esa kuna mami na nana anana kena fura ki sigi ka jatemine ke bangi mundu kelembe ka nyongiri bangi dabali jumay ni dabali jumay baje minye BMS fere ko jumay nganga tege min ba to ikado bangi ka wuli ka jo anaka dabali bi songa nyechugo minna yodi so di kuma minna nani tege da baraka anana ye ka fo gela chaman de be minu ngoni ngera sababu ye awa BMS esa yere de ninga akaku chaman zegi kofe kaso ke munyi Sharia ani kiri minu ndara ka bangi zegere ina fo aywa CCG Joan Sudi Cardo katase gelawore minu no fana nana buluda sedawo ni imwa ka gelea Joan Sudi ni ndamanda damanda nana danywanga mami na ko abi kungulu bo aywa dinga kono Joan Sudi Cardo ikren ni aywa iroshi jamana gere fana gensengina ni jamana bele jile nana do ka fo bisena nga nunu nde kokuraye kokoro do ni na tabe ni kala ne do ni bi bangi ko nyedo yon so di ka do nunu vendeli walma ka kokura wala buluda min ba to hakilina ani nyeta bi faranywanga ay sangili de daire ma sangili yon so di ka do ni ye bangi ye bi ina do ka fo kokura buluda ledu sigi kungele do ka milliard bi sabade kono yon so di ka do milliard bi nani ani duro o bora dinga kono ka lo da kenaka kabuno ko ni ngera be ya do ka fo hakilina kurawo ani dabal kurawo o nana da singa minye banque actionnaire ye olu sorla ka kule ka bosa lafia anga muni mungeli Jean Siro ba jira ka fo bara baraka nye nyetaw ni dabali kuraw baraka faranywanga hakilna kuraw sabatira Jean Siro ko ni ya takalaje minye BMS SI abilama
dama banque tɔw bi fɔn fɔ kɛ jɔn sodi k'a dɔn n'a ma tɛmɛ o kan a tɛ dɛsɛ o la dɛmɛ jɔn sodi k'a dɔn a bɔ juru donni jɔn sodi k'a dɔn ani ɲɛta kuraw ani hakilina kuraw jɔn sodi k'a dɔn projetbaw de nana boloda minnu bɛɛ lajɛlen nana kɛ sababa ye a ko an bɛ don min na ko bi min ye banque ye sɔrɔ ni a bɔ ɲɛta sabatira o tuma i k'a dɔn bolofara kura ka dilan Senegali dɔ ka dilan Togo jɔn sodi k'a dɔn Espagne jamana na i k'a dɔn dayɛlɛli ka kɛ lafiya kɔni i k'a dɔn a tɛ jɔ ko la koyi fɛn o fɛn n'o bɛna ni a bɔ banque ɲɛta ye n'o ye BMSA ye jɔn sodi k'a dɔn a y'o dabali tigɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bi banba baarakɛlaw de kan ani minnu jɛlen don a tilala ka wele bila jɔn sodi k'a dɔn maa wɛrɛ ma minnu ye dɔnnikɛla ye minnu delila ka baara kɛ banque in kɔnɔ i k'a dɔn a miiri ni ayiwa hakilinaw bɛ min na ɲɛtaa la olu ka se k'a dɛmɛ waasa baara in ka kɛ a ko n'i ye BMS ta k'a lajɛ bi jɔn sodi bi da la k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ i k'a dɔn banque don banque ngana fɛn o fɛn bi jamana in kɔnɔ i k'a dɔn BMS a faral'u kan nin kun ye sɛbɛn ye Yusufu Kamara ka fasiri don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Tabatungara ɲɔkɛrɛ to dundaro kadi siga t'o la ka kɔb'a la min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Zénith Bale fasiriba n'o ye BM Dabo ye nin ye a ka sɛbɛn ye fasiri Dabo ko mun Bakari Mamadu Dabo ko a ko an ka taa Sonatamu na Sonatamu na n'i y'a mɛn wonbaden bɛɛ k'i yɛrɛ ɲini o de daminɛlen bɛ sabula fɛn min ye Sonatamu directeur général n'o ye Isufu Tarawele ye a ko sɛgɛsɛgɛli ka dayɛlɛ wari dɔ tununa sefa wari miliyɔn 200 wari in kɔni a ko a ka ɲini diyagoya minnu ni minnu bɛ yen n'a tununa u ni ɲɔgɔn cɛ u k'a bɔ joona k'a da tabali kan dɔnnikɛla ko a ko Sonatamu kɔnɔna mande bi sabula fɛn min ye bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ sigalen bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ kɔni bi ɲɔgɔn de ɲɔgɔn su fara tile kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔw bɛ yen tɛgɛ kɔni dara olu kan ka ban sabula yoroko ni filamɛriw baara min n'a tun bɛ Sonatamu kɔnɔ wo nana ye directeur général n'o ye Isufu Tarawele a nana sɛgɛsɛgɛli ani kɔlɔsi bonya kɔlɔsi in nana bɔ fɛn dɔ kan sabula transporteur dɔw bɛ yen olu yɛrɛ de ye sɛbɛn na don ka plainte kɛ sanga ni waati minɛn bi tunu a bi ɲini a ɲɛ ti dɔn o tuma transporteur ko a ti ɲɛ min kɔ anw de bi minɛn don ni anw tɔgɔ de bi tiɲɛ o tuma anw bi plainte don ko yɛrɛ bi se ka ɲɛɲini cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko dira kiiri tigilamaw ma enquête nana daminɛ enquête nana kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ fɛn min ye baarakɛlaw yɛrɛ dama ye dɛ jaa jɛjugu de labɛnnen b'u bolo u b'u dɛn ka filamɛri kɛ ni ka minɛn labɔ wo minnu fɛ sɛbɛnnikɛla ko wari mugu yɛrɛ o labɔli o fɛɛrɛ jugu fɛnɛ tigɛlen b'u bolo directeur général ko tabari kalan kun bɛ nin de ɲini sabula nso min na nin na a mɛnna o tuma ani pembelenkuru de sigilen don a ka bureau da la maa o maa n'i tɔgɔ dir'a ma a b'a fɔ n tɛgɛ filɛ wari di wala n k'i kunci a kuma Sonatamu mandi bi bamanan don o ye bamanan ye a jo don dɛ Sonatamu mandi sɛbɛnnikɛla ko minnu borokotora fɛn min ye polisiw ye u ye tɛgɛ k'olu ka karaw ka taa n'olu ye kaso la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman bɛ yen minnu kɔni sɔmina ko in na olu e k'olu ma ji kɛ koro la de u taara Guinée u taara sufɛ sɛbɛnnikɛla ko u ka yen bila dɛ a ko Laginɛ ni Mali cɛ a ma ɲɛ dɛ n'i ye kojugu kɛ Mali la k'i bɛ taa Laginɛ i b'i minɛ dɛ awɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔ bɛ o ye magazine ye o labɛnnen doniw sirilen bɛ k'a bɛ soli ka bɔ joona jaa polisiw jɔlen bɛ kare kun na karaw u y'o minɛ a mago sara o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye Kayi ye dɔ bɛ o ye fɛn min ye Kayi ye o chef d'agence o kɔni lakanabaaw bɛ wuli waati min na o donna Sénégal a ndɛɛlɛ goyi ale taara Sénégal jamana so o donna Sénégal sɛbɛnnikɛla ko tɔgɔw bɛ ka fɔ dɔ bɛ yen o siran kojugu o taara juru don a yɛrɛ kan de la k'a yɛrɛ fa suicide la hawla wala a kuma ko ma nɔgɔ ye de ne ko u tɛ Sonatamu di Basoro ma Basoro jangana ayi a bɛ min bolo o bɛ ka a bɛ min bolo n k'o bɛ k'u kunci de gouvernement mana dɛsɛ a ka cakɛda o cakɛda kɔrɔ u b'a di Sonatamu kɔni a dilanba n'a a ko ɲɛba o ye Basoro de ye a bɛ ka dilan sa n kɔrɔkɛ bɛ Isufu Tarawele il est en train de bien faire les choses d'accord ok zone tɛ ka minɛ nin ya qui est ton frère mon grand frère qui PDG de Sonatam Isufu Tarawele il est de Kolokani aussi kulonkɛtɔ don Nam
Sabanikɛla ko a ko fɛn min ye Sunatamu baarakɛlaw ye bɛɛ kɔnɔ mɔlen don yen kɔni ka kala bi i b'a fɔ ko tasuma papier o papier n'a bɔra directeur ka bureau kɔnɔ ni papier kɔni jiginna courrier bɛ min bolo k'a bɛna ni papier ye i bi bɛɛ kɔnɔ mɔlen ye sabu kɔnɔ ko papier bɛna da u ka tabali k'i ka taa k'a na non mais c'est trop de magouille trop de magouille trop de magouille nam directeur kɔni ko a ko 200,000 min n'a tununa jamana ka wari a bi da ale tɛgɛ kelen hali a tama a ti t'o la i kunna jɛlen i k'i yɛrɛ fa n'o tɛ hali n'i yɛrɛ fa a bi juru ka n'i su la. Il a raison kuma ɲɛna o kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ Zenith Palais kɔnɔ a ka bi boli la. Jɔn sedi k'a dɔn bi ta an b'a ɲɔngiri yan. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio